région o sigida duguba min n'a minɛna État islamique dansagokɛlaw fɛ o kan Mohamed Daɲogo ale ye laseli dɔw kɛ o kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka segin kokura ka foli ani tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC Kayatu Tarawele de kumakan filɛ nin ye ayiwa ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan in ye tarata don avril kalo tile 11 na sufɛ nɛgɛ ɲɛ 23 waati la bila dugu la ka taa Seguda fɛ lakanakɛla ninnu minnu bɛ yen nɔ olu dagayɔrɔ la route nationale 6 kan bin taara kɛ olu kan cɛ maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ awa Mariam Tarawele ale ye ɲininkali tɛŋunen kɛ a koɲa la Abubakar Sidiki Buware la Abubakar Sidiki Buware ye kunnafoni sɛnsɛla ye a yɔrɔ la an ka u ka masala lamɛn. N sigiyɔrɔ bɛnnen don Bulamaya komi y'a fɔ cogo min na sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati n'o ye 23 heures donc an sigilen an balila ka marifa mankan mɛn ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne ka ci miniti 1 2 miniti 5 miniti 10 après bɛ tila ka marifa mankan mɛn donc an kɔni su wagati caman kɛ o la fɔ 1 heure wagati o y'a sɔrɔ marifa mankanw bɛ ka ci donc dugu jɛlen an kibaruya minnu kunnafoni minnu sɔrɔ o ye ko mobili kelen jenina o mobili bɔla Lomé de a nana papier kun t'a la douanier de ye mobili minɛ mobili jɔla k'u b'a papier kow sɛgɛsɛgɛ nin ko in kɛla bon kibaruyaw la mɔgɔ ninnu bɔla Segu de fɛ ka na parce que i b'a dɔn bila postu bila ye Carrefour de mobili caman de bɛ tɛmɛ yan fɛ donc mobili dɔ de bɔla remorque dɔ bɔla Ɲɔnɔ u bɛ ka taa Côte d'Ivoire donc ani 10 tonnes dɔ fana bɔla Ɲɔnɔ u bɛ ka taa Sikaso tomati de b'a kɔnɔ bon remorque in misi de tun b'a kɔnɔ bon mɔgɔ ninnu kibaruyaw la o tun bɛ bezi de kɔnɔ jɛman dɔ u donna o mobili ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ mobili ninnu jɔla chauffeur jiginna k'u bɛ taa postu la ka taa cahier ni fɛnw yira u ye nin baara in kɛ donc o remorque yɛrɛ chauffeur de banana a sen 2 donc o kɔni o juguyala yɛrɛ de sen 2 in o tala ka taa Segu bon 10 tonnes prantikɛ o fana banana o kunbere banana maa joli ɲɔgɔn ni tora la alhamdulillah mɔgɔ ni ma to a la nka maa 2 banana remorque chauffeur 1 ani 10 tonnes pranti donc remorque chauffeur kisɛ cila o sen 2 de la mais 10 tonnes chauffeur o ta y'a kunbere de bon ani yɔrɔ ni kisɛ cila ta mɔgɔw bɛ boli u yɛrɛ ɲinitɔ u b'u yɛrɛ bana o ka dɔw kɛla dɔw bolila fo k'u yɛrɛ ka bɔ ka bin k'u yɛrɛ bana o n'a ɲɔgɔnw o kɔni kɛla mais mɔgɔ ni ma to a la mobili 1 fana jenina mobili marque RAV4 u bɛ tasuma bila o la douane da la sisan bila yɛrɛ dugu yɛrɛ bɛ cogo di ni waati in na sisan alhamdulillah ça va bon an bɛ se k'a fɔ nin fɛn ninnu an delila la sa parce que dɔgɔkun 3 kɔnɔ nin y'a siɲɛ 2nan ye u ye dɔ kɛ yan poste la ka taa Kucala sira fan fɛ u y'o attaqué bon o cayalen tile 15 yɛrɛ a ma dala n'a bɛ tɛmɛ o kan dɔgɔkun 2 bon nin fana nana kɛ an ka golomasiri tabagaw n'o y'an ka finitigiw ye olu kɔni bɛ dugu la u bɛ dugu la an bɛ waati min na ko sisan u bɛ yɛrɛ de i bɛ sɔrɔ an ka garde minnu bɛ yan polisiw gendarmew u bɔla donc ni mɔgɔ ninnu ye échange de tirs ni fɛnw kɛ donc alhamdulillah dugu kɔni na ça va. nin tun ye Abubakar Sidiki Buware kumakan ye ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bila mara la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ Menaka mara bilalen bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na ayiwa ne fasoden dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ma se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la kununko an ka jɛmukan kɔnɔna la an tun ye kunnafoni dɔw di a kan ayiwa Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale nana ni kunnafoni wɛrɛw ye bi an k'a ka kumakanw lamɛn. A bɛ wagati damadamani bɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mun kɔni ye Menaka mara ye banbacikulu n'u ye EGS ye o kɛlen don ka Menakakaw ka o degun kosɛbɛ mun kɔni ye GESIM ye n'o ye Iyad Akali ka mɔgɔw ye o kɛlen don k'olu gɛn ka bɔ yɔrɔ la Burema Solo n'ale ye kunnafonidila ye ale ye kibaruya min sɔrɔ nin ko in kan an ka o lamɛn. wale min bɛ ka kɛ Menaka yɔrɔ in na ne bolo ko kura tɛ parce que Menaka yɔrɔ in dun filɛ nin yɔrɔ min don o b'a wele ko groupe 2 EGS o ye État islamique au Grand Sahara ye ani GENIM au GESIM groupe de soutien aux musulmans et à l'islam donc nous fila de bɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ in na donc groupe 2nan ye ne ye min wele GESIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye ale dun ye a fanba bɛɛ maliyɛnw ye i n'a fɔ Iyad Akali ninnu ni Amadu Kufa ninnu ka mɔgɔ de bɛ ka baara kɛ. Hamadi Diko n'ale ye maliden ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na kunnafoni jɔnjɔn foyi tɛ ka sɔrɔ fo n'a bɔra minnu bɛ ka sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Kibaruya in bɛ ka circuler réseaux sociaux kan ka caya kosɛbɛ waati min an y'a mɛn an ka mɔgɔ dɔnnen minnu bɛ Menaka ye an y'a lajɛ ka u wele pour que ka a kibaruya ka kun n'a ɲɛɲɛ dɔn
an kɔni ye weleli min kɛ an ye mɔgɔ caman min wele min bɛ Mɛnaka caman ye jaabi min kɛ k'an fɔ an ɲɛna ko olu yɛrɛ b'a mɛn i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ k'a mɛn cogoya min na ko mɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu t'a kalama u ma a kibaruya mɛn yɛrɛ u kɔni b'a mɛn ten kilo la mɛ k'a fɔ k'u y'a ye mɔgɔ min y'a ye k'u n'o kuma na o ma kɛ. An y'a ye k'a fɔ ni Burema Solo ale bɛ ko in kalama, Hamadi y'a jira k'a fɔ k'a tɛ fɛn kalama, Usman Mɔrɔba ale bolo mun kɔni ye ɲɛmaaw ye olu de kan ka sɛbɛn bɔ ka kunnafoni sanuman k'o di malidenw ma cogo min na mɔgɔw bɛ se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya mun de bɛ Mɛnaka bi. Bɛɛ bɛ ka taa fɔ gouvernement normalement ale de bɛ kan ka fɔ ale de bɛ kan ka bɔ ka fɔ tiɲɛ ye nin de nin ko la voilà parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ bi an y'a mɛn de donc gouvernement de bi se ka bi ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ ka fɔ nin o tɛ ou bien mun bɛ ka fɔ nin o de don voilà o ye a ka baara de don quoi. N'o tɛ kunnafonidi gafew Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu caman kɔni y'a sɛbɛn nin wagati laban na k'a fɔ ko Mɛnakakaw mun kɔni ye bɔli ye ani doni ye u ka dugu kɔnɔ o gɛlɛyalen n'u ma. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. An bɛ nin waati min kɔnɔ seli fitini ale b'a la ka traitement ka se awa mɔgɔw bɛ labɛnw na hakaja gɛlɛyaw bɛ mɔgɔw kan. Habibatu Traoré n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale wulila ka se atelier tigi dɔw ma ka taa ɲininkali tɛŋunen kɛ u la. An ka u ka masala lamɛn. Sanyɛlɛma seliw mana surunya Bamakɔ mɔgɔ caman bɛ wulikajɔw dabɔ a seliw ɲɛbila baaraw kama. Misali la seli fitini o ye seli ye min nafa ka bon kosɛbɛ silamɛ diinɛ la nka ka kɛɲɛ ni waati cogoyaw ye yala ɲina seli fitini na kɛ i n'a fɔ san tɔw wa walasa ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o ko kan an sera finikalala dɔw ma. Sulemani Sila ale ye finikalala ye Sikaso. M'a fɔ k'a fɔ ko vraiment kurantigɛtigɛ ninnu yɛrɛ filɛ d'abord a bɛ na ni problème caman de ye terre n'u ka client cɛ. A fɔlɔ ye mun ye client tɛ se ka dala cogo si k'a fɔ ko terre ma ban ale ka baara kɛ. Filanan fana mun ye kurantigɛ nin a tɛ foyi bɔ n'o fana mɔgɔw ka facture sarata la. Sabanan fana o fana ye mun ye fana donc maintenant a b'an ka baara sigi kɔ et puis aussi jamana ɲamu bɛ ka se niveau min ma bon vraiment ala k'an kisi de don est-ce que i y'a faamuya. An sera fana Fifini confection la Falajɛ a ɲɛmaaba madame Tera Ferdinand Maïga ale ye jaabi d'an ma ɲina seli fitini ɲɛbila baaraw kan. Bon ɲinan ta in ma kɛ i b'a fɔ san tɔw ta parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan kalali sumayara problème kɔni tɛ ne ni n ka clients ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne yɛrɛ y'a ye ni baara fanga bɛ caya seli dun surunyara ka ban anw bɛ fini minɛ jɔ parce que courant bɛ tigɛ yan yɛrɛ kuma dɔ an bɛ se k'a daminɛ sɔgɔma fo 15 heures an ma baara kɛ courant dun de b'a bɛɛ kɛ fini tɛ se ka tigɛ ni courant tɛ parce que ferde de bɛ kɛ k'a repasser k'a tigɛ donc baara foyi tɛ se ka kɛ ni courant tɛ yen donc o courant tigɛ yɛrɛ ɲɛsiranya kama anw yɛrɛ fana bɛ k'a limiter fini minɛ na sisan mɔgɔw la parce que mɔgɔw yɛrɛ siranna courant tigɛ ɲɛ hali n'i ko k'a bɛ ban u b'a fɔ courant tigɛ bɛ sen na a tɛ sɔrɔ donc o kɛra gɛlɛyaba ye an ma ɲinan seli yɛrɛ fana na anw bɛ min fɔ faamaw ɲɛna kɔni u k'a lajɛ jamana gɛlɛyara wari tɛ dutigiw bolo wa courant ko in fana u k'a lajɛ a ma nɔgɔn a bɛ jouer anw kan kosɛbɛ yɛrɛ de groupe da man di groupe tɛ se ka san anw ka baaraw tɛ se ka kɛ ni batterie ye donc a ma nɔgɔn u ka courant ko in taabolo lajɛ yɛrɛ de ɲɔni seliba cɛ o bɛ diya anw ye kosɛbɛ. Nin bɛɛ la tan musow ni denmisɛnnin camanw de bɛ kasi la ni finikalala dɔw ye Bibata Traoré. Ayiwa tare bɛ an musow jigi tigɛ dɛ di i ka fan di tɛrɛ ma ka kalan i ka fan tɛna sɔrɔ a bɛ wari min fɛ i bɛ taa ni den ta ye o si tɛ sɔrɔ ni fɛtilinw sera i bɛ tila ka wari bɔ yɛrɛ kun ka tila ka taa fani wɛrɛ san ka na di den yɛrɛ ma e yɛrɛ min ba ye e yɛrɛ tɛ fani yɛrɛ sɔrɔ ka dun fɛtilinw na ne fana ma i ta ɲɛnabɔ. Ni wari tɛ mɔgɔ min k'o la dun. Ni wari tɛ mɔgɔ min fɛ n'i ma wari i yɛrɛ bɛ taa juru ta tuma dɔ la dɔ fɛ ka taa fani san sanko e den yɛrɛ ka fɛɛrɛbɔ sɔrɔ ka dun e yɛrɛ fana fɛɛrɛbɔ sɔrɔ ka dun. Nuhum Kone Umnu Couture e ko cogo di o ko la. Bon an kɔni fɛ yan nɔ an bɛ se ka fini minnu kalan ka bɛn ni délai an b'olu de minɛ fini o fini n'an tɛ se k'a minɛ an t'an bolo don a kɔrɔ jango an ka dɛsɛ k'a kalan donc k'a ɲini kalalikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ adamaden n'i bɛ baara o baara la i k'a minɛ ni sérieux ye parce que mɔgɔw b'u programmer fɛn dɔw de la fini kalakun ye événement dɔw de ko ye n'a y'a don cɛ dɔrɔn valeur ba tɛ k'a la a tigi bolo bilen donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka min minɛ i bɛ se ka mun kala i k'o minɛ n'i tɛ i tɛ se ka min kalan o tɛ o tigi ka taa n'o ye sabula adamaden tɛ taa k'i garisɛgɛ ta i garisɛgɛ bɛ min na i b'o sɔrɔ bon minnu tɛ wuli joona an kɔni ye solution sɔrɔ olu la parce que an bɛ prêt-à-porter kɛ fini kalalen bɛ yan nɔ donc o kun de y'o ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko waati yɛlɛma bɛ na ni gɛlɛya caman ye o kama bɛɛ lajɛlen ka kan ka ɲina seli fitinin kɛ i bɛrɛ la. Abiba Nango Traoré VOA Bambara Bamakɔ.
Senegal jamana kan Mali dɔnnibaga dɔw minnu bɛ sigilen yen nɔ olu ye jɛkulu dɔ bila sen kan kabini san 2012 waati la u ye min tɔgɔ da ko Club de réflexion sur le Mali CRM nin jɛkulu nin tɛ politique jɛkulu ye u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ politique kɛ mais ko dɔnnibaga minnu b'a la u bɛ fɛ k'u ka dɔnniyaw de fara ɲɔgɔn kan ka Mali jamana dɛmɛ ni u ka dɔnniyaw ye ni lakanako nasiraw ani kɛlɛbanw ta siraw kan awa VOA Bambara ka laselikɛla Nama Jara ka bɔ Senegal ale wulila ka jɛkulu mɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ ka taa ɲininkali tɛngunen kow la an k'u ka masala lamɛn. N'i y'a mɛn sisan ko opposition transition o tu bɛɛ b'a fɛ ka fanga ta ni Mali yɛrɛ tɛ yen don a bɛ kɛ cogo di donc bɛɛ kan ka jɛ de sisan. Dawuda Ture ye Mali dɔnbaga dɔ ye n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔsiraw ma ale ye ɲɛma dɔ ye Mali dɔnbagaw ka jɛkulu Club de réflexion sur le Mali kɔnɔ n'o ye secrétaire général ye ni jɛkulu in ka ɲɛsi Mali yiriwali kɔɲɔw ma a sigira sen kan ɲinan ya san 11 ye n'a sababu sɔrɔla lakanabaliya ni fanga dafirilu ye Mali la jɛkulu in lakodɔnnen do Senegali marabagaw fɛ Boubacar Daraba ale ye ingénieur ye Club de réflexion sur le Mali jɛkulu in ɲɛma dankan do insécurité tun barika bonyana coup d'état kɛra et puis jamana yɛrɛ nord tun occupera terroristes fɛ donc an nana ye presse caman kunnafoni caman bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna na u bɛ kuma dɔw fɔ minnu ni tiɲɛ tɛ kelen donc pour que ka kuma tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna an ye club ni sigi sen kan Mali dɔnbagaw ka nin jɛkulu in ka baaraw hokumu kɔnɔ Senegali k'u ye sigi ka kuma caman kɛ Mali maracogo ɲuman kan jango lakanako ni kunnafonidilaw ka kunnafoni jugu kɛlɛli la Mali kan ambassade fɛn o fɛn bɛ yan Europe ambassadeur fɛn o fɛn bɛ yan an b'u représentants invité farafin ambassade minnu bɛ yan ani surtout jamana minnu kun surun ka surun Mali la i n'a fɔ Burkina Côte d'Ivoire ani Benin ninnu an b'olu ambassadeurs ou bien u ka représentants invité officier supérieur kɔrɔ ninnu minnu bɛ kɛlɛko ɲɛdɔn an y'olu fana invité pour que ka se ka kuma ni Mali problème a discuter et puis solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o ka wusa u ka jamana lagosi quoi donc an y'o forum caman kɛ Senegal yan ka tɛmɛ bi bɔlɔlɔsiraw dɔnbagaw caman bɛ farafinna n'o ye numérique dɔnbagaw ye jango sifinw de ɲɛsinnen b'o ma kosɛbɛ farafinna ani diɲɛ fan bɛɛ farafinna sifinw bɛ kɛmɛsarala i b'a sɔrɔ sifinw ka ca ni mɔgɔ 50 ye o kama Dawuda Ture k'u ka jɛkulu in bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka degeliw kɛ Mali sifinw kan Senegali jamana kɔnɔ numérique taabolo kan o de kosɔn o compétence numérique il faut que jeunes ka kalan donc o bɛ se ka kɛ yɛrɛ an bɛ se ka o hakilina ka o sɛbɛn k'o ɲɛsin yɛrɛ an ka faamaw ma et puis an bɛ se k'o latigɛ yan cogo min na jeunes minnu bɛ yan an b'o fɛɛrɛ ɲini ka k'u fana k'u dɛmɛ k'o compétence sɔrɔ Mali dɔnbagaw ka nin jɛkulu Senegali Club de réflexion sur le Mali n'u hakɛ bɛ taa mɔgɔ 15 ɲɔgɔnna la n'a tɛ politique kɛ ko don nataw la u bɛna se Mali dɔ latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimu Goyita n'a ka mara jɛkulu ma walasa k'u ka laɲiniw jira u la n'a ɲɛsinnen bɛ Mali lakanako ni yiriwaliko ma Nama Jara Dakar VOA Bambara duniya lamini kunnafoniw Suisse jamana min ka kan ka duniya kiliya tɔnba ka lakana bolofara n'a bɛ wele ko conseil de sécurité o ɲɛmɔgɔya ta mɛ kalo nata la bɛ taama la RDC jamana kan a ye a jira k'a fɔ ka layidu kɛ kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ senfɛ ani a jɛɲɔgɔn cɛ n'o ye RDC jamanakuntigi ye Félix Tshisekedi minnu ye o kɛnɛ sigi kɛ ko u bɛna na ka na u ka baara fanba bɛɛ sinsin ka dɛmɛ lase kɛ mɔgɔw ma fitinɛ kɔlɔlɔ binnen don minnu kan RDC jamana kɔrɔyan fanfɛla la awa ni senfɛ Alain Berset ka tagama ni senfɛ a kan ka a bɛ n'a bɔra Kinshasa jamana faaba kɔnɔna na a bolodalen bɛ a bolo ka taa bɔ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla bolow fɛ ayiwa min bilala fitinɛ yɔrɔ minnu bilala fitinɛ gɛlɛnw kɔnɔna na ani lakanabaliya kɔnɔna na kabini ɲa san 30 ɲɔgɔnna ye sumaya nana kosɛbɛ bi alamisa in na Amara mara kɔnɔna na Ethiopie jamana kan sigida mɔgɔ dɔw ka seereya la don caman kalayali kɔfɛ ka da foroba fanga ka danatigɛliw kan ka u ka nagakɔrɔ armée ko o ci ko o wuli ka bɔ yen nɔ n'u b'a wele ko force spéciale seereyaw ye a jira k'a fɔ ko sigida nafolo bonbaw ani sigida fɛn min ye u ka butigiw ye k'olu tun fɔlɔ la ko k'u ka daw yɛlɛ awa transport fana ko olu ye baara daminɛ kabini kunun araba wula la
seereyaw ka fɔ la bi alamisa la AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye su 14 kura wɛrɛ farala farafina tungaladen jatew su minnu bɔra Tunisie jamana dafɛ u tatɔ nazarala tali o nata ɲinini na ne u nin tora kasara belebeleba jikan kulun sisi kasara belebeleba la awa n'a a jate tun fɔra kunu an ka kunnafoniw kɔnɔna na k'a bila mɔgɔ 10 na awa kana jate fara ɲɔgɔn kan sisan kuruba la k'a kɛ maa 20 tungalataden maa 24 ɲɔgɔnna ye bi alamisa in na arabadon a seereya kelen ninnu tun ye laseliw kɛ araba la k'a fɔ ko farafina tungalataden 10 su minnu bɔra sisikulu kasara nin kɔnɔna na n'o waliyara a kasara waliyara taratadon na Sfax kɔgɔjida la Tunisie jamana camancɛ yan fan fɛ bolow fɛ l'Amérique jamana kuntigi Joe Biden ye a yira k'a fɔ alamisa don nin na ko ale haminen don kosɛbɛ ka da jamana ka gundu gafe dɔw lakodɔn no ulu bilala kɛnɛ kan l'Amérique jamana yɛrɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na u ka laseliw la bɛɛ kan ka u seko damayira fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka a kɔlɔlɔw fɛgɛya cogoya minnu na sɛgɛsɛgɛliw kɔni k'olu bɛ senna a taabolo kan minnu ye kun bɔ kaban Joe Biden ka laseliw la awa ka bɔ a ka taamasen nin fɛ Dublin Amérique kiiriso ye kiirisiraw fɛnɛ dayɛlɛ a taabolo kan awa sɛbɛn ninnu kɔni l'Amérique jamana ka hakilinaw de faralen don ɲɔgɔn kan a la ka kɛɲɛ ni Ukraine kɛlɛ ye VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ni an seginne kana an ka studio 6nan kɔnɔna la kana don an ka kunnafoni ta ko 2nan kɔnɔna na k'a fɔ aw ye halisa aw bɛ marikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Kayatu Tarawele de kumakan filɛ nin an bɛ foli ni tanuni lase an ka radio partenaire ma n'o ye radio parisien ye ni an ka kunnafoniw bɛ sɔrɔ olu kan u bɛ sɔrɔ FM kan Piɲɛ Turukala 90 ntomi ani segin kan tomiyakaw fɛ Mali jamana kɔnɔna na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana u bɛna na yɔrɔba 2 labɛn yaasa ka Burkina Faso kɛlɛɲɛboliden minnu n'o olu taara daga u ka jamana kɔgɔduguyan fanfɛla la bila olu kɔnɔna na a danatigɛli ninnu kɛra kunungo araba la tɔnsigiba dɔ senfɛ u ka Conseil national de sécurité u ka tɔnsigi senfɛ min ɲɛmɔgɔya tun bɛ u ka jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara bolo Mariam Traoré bɛ détail di an ma Côte d'Ivoire jɛkulu min sigilen don lakanako kunna n'a bɛ wele ko Conseil national de sécurité CNT ye ni bataki labɔ ko yɔrɔ belebele 2 de bɛna dilan ka kɛ kɛlɛɲɛbolilaw jatigi don yɔrɔ ye Wangolobugu kɛɲɛkayan fan ani Buna kɛɲɛkayan fan ka taa kɔrɔnfɛyan fan fɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen 2 bɛna kɛlɛɲɛbolilaw de bisimila minnu mɔgɔ hakɛ b'a ta mɔgɔ b'a 10,845 ma i n'a fɔ a jati bɔra cogo min na duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don kɛlɛɲɛbilabolilaw olu ka koɲɛ kunna n'a bɛ wele ko ko caman de farala kɛlɛɲɛbolilaw kan san 1 ɲɔgɔn kɔnɔ min daminɛna kabiri février kalo san 2022 i n'a fɔ ICR y'a lase cogo min na maa hakɛ min farala kan bɛ se maa 7,000 ɲɔgɔn ma Côte d'Ivoire CNSC ale ka fɔ la kɛlɛɲɛbolila minnu ni u sera ka olu ka kɔnte jati dɔn fanba bɛɛ lajɛlen kunbɛnna a maraw kɛɲɛkayan fan ani kɛɲɛkayan fan ka taa kɔrɔnfɛyan fan fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni kɛlɛmabolila ninnu caman kunbɛnna k'u bisimila u masurunyamɔgɔw ani u somɔgɔw fɛ a marabolo ninnu kɔnɔna la yɔrɔ min na u ka denbaya u sigilen do kilomètre 620 ɲɔgɔn Côte d'Ivoire ani Burkina Faso dancɛ la a kɛlɛɲɛbolila caman de bɛ bolila ka bɔ jarijɛkulumaw ka dangarili walew an'u ka karo gɛlɛya walebaw kɔrɔ min daminɛna Burkina Faso jamana ka kabiri san 2015 waati a caman bolila kilomètre damadɔ ka don Côte d'Ivoire jamana kɛɲɛkayan fan fɛ baɲumankɛtɔnw olu ka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni jarijɛkuluma ninnu u ka kulu fanba ye Al-Qaïda ani État islamique jarijɛkulumaw ye minnu kɛlen do k'u dili don ni marabolo ninnu kɔnɔna la kalo caman kɔfɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn de fagara u ka dangariliw senfɛ duguden kunda ani ka fara finitigiw kan Burkina Faso jamana kɔnɔ i n'a fɔ a kunnafoniw lasera cogo min na ni baɲumankɛtɔn in fɛ
basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 marisi kalo tile 11 ka kuncɛ a tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen. O ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara. O ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6. Final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kuncɛ a tile 27. Farafinagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. A seginen kɔrɔ ka bɔ a somɔgɔw lajɛli la Irlande jamana dugu fitinin dɔw la l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden seginna ka na a ka diplomasi bolo kan bi alamisa in na ne sarankani ye Irlande wasabulon kɔnɔna la ani a ka tɔnsigiw Irlande jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la min sen fɛ u bɛna na kuma kosɛbɛ Ukraine kɛlɛ de kan. Modibo Dambeli. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden kan ka sarana kɛ Irland u ka wasaden soba la ani jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye Ukraine kuma o bɛ sɔn ka kɛ a yɔrɔ la a ka nin tagama na ani jamana ɲɛmɔgɔ Michael Higgins ani ale bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a ka denbaya la Dublin ni a bɛ sɔrɔ ka na ntalan gosi ni o ye bɛn talan ye yasa ka hakilijigili kɛ san 2008 ka bɛnkan sɛbɛn ale bolonɔ bilali o san 10 la n'u b'a fɔ ma ko jumaseni bɛnkan ni ale ye dankari gɛlɛya min tun bɛ Irland du Nord la. Biden ni ale bɛna tile 3 kɛ Irland a ka tagama fɔlɔ la i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ bɛna taga surafana dun dɔ kɛ alamisa don ani a bɛ taga bɔ u ka Comté de Mayo ni ale fana ye u ka marayɔrɔ dɔ ye a bɔnnaw jamana babolo tilebiyanfan na jumadon yani a ka segi ka na Washington. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden a bamuso o bɛ bɔ u ka Comté de Louvre o yɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔ ko ale sewara kosɛbɛ a kelen ka taga bɔ a bɛnbaw bɔra yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye a ka Irland o tabiyaw k'olu lakuraya tuguni ni a bɛ to ka o fɔ misali la ko olu de y'a ale yɛrɛ ka furuba ani a ka ɲɛnamaya tagabolow ye. Biden Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kan ka taga yirituru dɔ fana kɛ Irland ni o bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Barack Obama ale ye yiri turu yɔrɔ min na a ta bɛna kɛ o kɛrɛfɛla la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw la mais Siaka Tarawele bolo. Tarata nata avril kalo in tile 18 ka taa bila sibiri nata kunɲɔgɔn ma avril kalo in tile 22 san 2023 Bamako Handball Challenge Trophée bɛ tan Handball Challenge Trophée ale farafinagun ɲɔgɔn dan ye handball bunagun kan Mali Handball Fédération bɛna min labɛn labɛnniw bɛ ka sabati walasa Mali ka jɔnjɔnw ta Abdoulaye Fofana ale ye Mali musomanninw kadew o forobatɔn degeli karamɔgɔ ye. Labɛn caman sabatilen don fédération fɛ an coach yɛrɛ fɛ même denmisɛnninw an bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'an jigi da o kan parce que an ye baara caman kɛ n'u ye u bɛ k'a faamu kosɛbɛ donc an b'a fɔ jama fɛnɛ jama ka bɔ k'an dɛmɛ nin ye soko de ye parce que jama fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ bonya a ko la kosɛbɛ. A ka laɲini mun ye kɛrɛnkɛrɛnnen na? Laɲini ye ka jɔnjɔn ta ka jɔnjɔn k'a da Mali la yan k'a ta o de y'an ka laɲini ye. K'a jateminɛ CAD o ye a daminɛ équipe nationale bɛ daminɛ o de la ni u sera ka nin tournoi ɲɛnɛba in kɛ donc o b'a jira k'a fɔ Mali fɛnɛ jigi bɛ se ka da o kan don nataw la san nataw la pour que an ka se ka taa jɔnjɔnbaw kɛnɛ fɛnɛ kan. Aw bɛ kabala yan internat na gɛlɛya tɛ kɔni. Ayi depuis an nana yan ala ko tiɲɛ an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ dilan ka bila handball ye spécialement o la an bɛ fédération fo an bɛ comité olympique fo an bɛ kabala yɛrɛ directeur fo kosɛbɛ. Handball n'a fɔ basket a bɛ taa ni bolo ye. Awɔ a bɛ taa ni bolo ye mais ale ta ye filili ye i n'a fɔ gabakurun keriw mais basket ta yɔrɔ bɛɛ bɛ o fili cogo dɔn. O bɛ sigi kɔnɔ. Nka an ta ye bɛ ko gabakurun keriw yɛrɛ de. Mɔgɔ joli b'a tan? Mɔgɔ 7 gardien 1 ani joueuse
wɔɔrɔ changement ye waati bɛɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ waati bɛɛ ka don hali gardien i bɛ se ka bɔ waati bɛɛ ka tila ka segin ka don. A terrain fana man bon kosɛbɛ. A terrain a jɛnya ye 40 mètres ye maintenant largeur o ye 20 mètres ye. Handball challenge trophy bɛ farafinna jamana 9 musomaninw junior ni cadet de ko fɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ kunnafoni minnu tun b'an bolo ka di aw ma nka an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan sabula kunnafoni kuruba tɔ bɛ ka na kɔfɛ sisan n'an wulila jɛmukan in labɛnna Cheick Thilo fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini k'aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sɔni. Kiyatu Tarawele. Ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Marisi kalo la jamufaga lajɛba filanan kɛra fiɲɛsira fɛ ani yɛrɛla kɛnɛ kan Washington DC ani dugu damadɔ wɛrɛ minnu ye jatigila kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ye jamana kɛmɛ ni kɔ ɲɛmɔgɔw n'u ka lasigidenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara jɛɲɔgɔnw kan minnu bɔra dugudentɔnw ni kɛnyɛrɛyew siratigɛ la. A lajɛ kuncɛli laseli la Ameriki ciden juruso ɲɛma Anthony Blinken y'a jira ko diɲɛ bɛ fɛn caman tigɛli la jɛmufanga sini ɲɛsigi ko la n'an bɛ sɔn ka min kɛ walasa bɛɛ fanga ka taa fɛ ka baara kɛ u ka jamanadenw ye. Baara san tɛmɛnenw kɔnɔ kabini jɛmufanga lajɛba fɔlɔ kɛra a ko nin kulu nin o ɲininkali jaabi ni o man kan ba ye an ye layidu 170 ni kɔ ta wa an y'u dafa minnu b'an dɛmɛ ka bɛɛ fanga nafa sigibolo ni sigida kow lafasali ani k'u barika bonya. Secrétaire Blinken y'a jira misalila sariya kura ni fɛɛrɛ kuraw minnu tigɛra walasa namarakow kɛlɛ Ecuador, Dominican Republic, jamana ani Australie ye minnu ta ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka dɛmɛ don kunnafonidilaw ka hɔrɔnya ni yɛrɛma hɔrɔnya la. Faransi, Slovaquie, New Zealand ani Ameriki ye minnu ta fɛɛrɛw sababu fɛ minnu bɛ kunnafonidilaw yɛrɛma hɔrɔnyalenw dɛmɛ u ka se ka wariko sabati ka se sariya boli ma i n'a fɔ Zambi minnu bɛ se ka kɛ ka fanga kɔrɔfɔlaw daw tugun ani ka walew kɛ walasa ka jamanadenw ni adamadenw ka jɔsɔriya lakana. O la jamanadenw ni LGBT community n'o ye musoya ni cɛya jɛkulu kɔnɔmɔgɔw fana sen bɛ o la. Secrétaire Blinken y'a fɔ ko n'an bɛ ka ɲɔgɔn labɛn lajɛba nataw kama an bɛna taa fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn sabati ka ladamu ani ka dɔ fara an ka jɛ ka baaraw cɛsiriw kan. Secrétaire Blinken y'a jira ko o de y'a to tigitigi an ye baara kɛ walasa ka na ni nin kulubaw ye min ka ca ni lajɛba senfɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan walasa ka ɲɛta bila sen kan fɔlɔfɔlɔ ko jɛlɛn kan ka taa funankɛniw ka sen don politiki la ka kunnafonidilaw yɛrɛma hɔrɔnyalenw dɛmɛ ka kalata hɔrɔnyalenw ni tilennenya sɔrɔ ani ka sariyaw labɛn bɔlɔlɔ ni fɛɛrɛ kuraw laminiw na. Secrétaire Blinken ko an dalen t'a la ko an bɛ furaw bɛɛ minɛ a yɔrɔ ka jan o la nka an b'a dɔn ko n'an farala ɲɔgɔn kan n'an ka ɲɔgɔn dama jɛmufangabagaw ye an bɛɛ ɲɔgɔn barika bonya ka ɲɔgɔn muɲu ka jaabi di an ka jamanadenw ma ani ka se ka wale ɲuman boloda an bɛ yan mun kama n'o ye ka fɛnw lase u ma ani ne jigi b'a la diɲɛna ani a kama fana. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.